ye bɛɛ kalo tile mugan ani naani san 2023 ni y'an ka donkibaru waati selen foli ni waleɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma bi donkibaru kɔnɔna la an bɛna da don an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ bɛn ani keleya yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la accord min n'o bɛ ni Banbajikɔrɔ yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka u lawaleya major Ismail Wage ale de taara taama la Tɔnbukutu an bɛna an da don an ka ka bɔ yen an bɛ sigi ka na Bamakɔ ɲamanton belebele min n'a bɛ Lafiyabugu a kɛlen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lafiyabugukaw olu yɛrɛ kɔni ka ɲini an bɛna an da don fana na an ka walawali kɔnɔna na ka fara o kan wasiga kɔni kɛlen b'a la k'a fɔ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ maliden minnu sigilen bɛ kɔ kan fo ka taa se farafinna ka keleya yɛrɛ kɔni ma ale ni a ka waribontigi ayiwa ko yurugu kɔni yera u kɔ an bɛna an da don fana na ka walawali kɔnɔna na ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya min n'an y'olu sɔrɔ an bɛ don an ka walawali kɔnɔna na i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na bakurubaw kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn Tɔnbukutu dugu min n'o ye Mali yɛrɛ kɔni marabolo dɔ ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ tɛgɛdiɲɔgɔnma ni bɛn ma colonel major Ismail Wage ale yɛrɛ kɔni tun taara taama la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbukutu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka tawudeni jɔnma ɲɛmaw n'o o ye a marabolo ɲɛmaw ye ayiwa kɔni ye olu yɛrɛ kɔni bisimila Tɔnbukutu yen nɔ bisimilali in kɔnɔna la u kɔni y'u da don kuma caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sunba kura min ni malidenw yɛrɛ kɔni kan k'u tɛgɛ nɔ bilala ka bɛn ni juin kalo tile 18 ye ayiwa u kɔni y'u da don o kuma yɛrɛ kɔni na Tɔnbukutu a marabolo ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma olu bɛna u ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma ayiwa min ye kalafili ye ka se ka o kɛ o fana bɔlen kɔfɛ ayiwa laɲini ye min ye n'o ye awɔ ka se ka i tɛgɛ da o kan ko ni Ala sɔnna ma tawudenikaw olu yɛrɛ kɔni u bɛna o kɛ an y'a fɔ ɲamanton min bɛ Lafiyabugu Bamakɔ yan nɔ a kɛlen bɛ Lafiyabugukaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ commune 4 olu yɛrɛ kɔni k'u laɲimi ye bi an bɛ waati min na Lafiyabuguka denw olu yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ka u jɔ jɛmɛfɛla yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ye bari ka d'a kan samiya yɛrɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ka se a tɛna tɔ to ɲama in a kɛrɛfɛbaw olu yɛrɛ kɔni minnu bɛ sigi la kɛrɛfɛ ayiwa kasajugu ale ni sisijugu o kɔni samali la o min n'o yɔrɔ kɔni kɛra waati tɛmɛnlenw na hali n'o y'a sɔrɔ cakɛda caman fo ka taa se dɛmɛjɛkuluw ma olu kɔni ye a laɲini ka se ka ɲama in k'a cɛ ka bɔ yen nka halisa ɲama in yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ an bɛ waati min na min ye ɲamanbɔnko ye Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bari ka d'a kan Lafiyabugu ayiwa kɛlɛ ani ni wɔyɔ o caman yɛrɛ kɔni kɛra ɲamanbɔnyɔrɔ in ale yɛrɛ kɔni ka ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na a yira k'a fɔ hali du minnu yɛrɛ kɔni b'a kɛrɛfɛ olu y'u ka dusumakasi bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yira k'a yira k'a fɔ min ye ayiwa kasajugu kɔni bɛ di olu yɛrɛ kɔni kan k'o fana bɔ a la hali den fitinin mun bɛ yen walima maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni ninakilibana walima fiɲɛ samabana yɛrɛ kɔni b'o olu la i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ tɔɔrɔba de ye ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma wale fana na tuguni a yira k'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ɲamanbɔn ayiwa kɛlen bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni ye maaw bɛ ka u ka ɲamaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni jeni ayiwa ba caman yɛrɛ kɔni fana y'a fɔ ɲaman jeni yalima kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni fana t'o la wa bari an bɛ ka jɔrɔ ni min ye a bɛ ka fɔ ko waati yɛlɛma o bɛ waati bɛɛ lajɛlen na ayiwa sisijugu min fana n'a bɛ wuli ka yɛlɛ sanfɛ yalima o bɛna taa mun de fana kɛ ayiwa sankolo yɛrɛ kɔni na e ko don n'a nataw la o fana tɛna kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin anw ma nka nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ Lafiyabugukaw olu kɔni y'u jɔ bi jɛmɛfɛla yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ la min b'a jira k'a fɔ ɲama min n'a bɛ Lafiyabugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min b'a to a bɛ se ka cɛ ka bɔ olu yɛrɛ kɔni dala cogoya min na kasajugu ale ni sisijugu min bɛ yen nɔ olu ka se ka bɔ dɔ bɔ o yɛrɛ kɔni o samali yɛrɛ kɔni na halisa Mali kɔnɔna la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ maliden minnu n'olu sigilen bɛ kɔ kan ayiwa fo ka taa se farafinna ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni ma ale ni a ka waribontigi ani min b'u hakili to u ka baarakɛminɛnw bɛɛ lajɛlen na ayiwa o minisiri ni a ka o baarakɛla siga kɔni kɛra u la k'a yira k'a fɔ min ye $700,000 ye o kɔni o yuruku o kɔni o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa ni mɔgɔ fila kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni kɔ i b'a ye bi an bɛ waati min na ɲininiw olu yɛrɛ kɔni kɛlen min b'a to wari min yɛrɛ kɔni fɔlen filɛ nin ye ayiwa kasabi hali n'o y'a sɔrɔ a ka ca fɛɛrɛ ni dabali o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na a donna wo minnu fɛ olu yɛrɛ kɔni o bɛ se ka ɲɛfɔ min ye jamanadenw yɛrɛ kɔni ɲɛna o de senfɛ i b'a ye a ka baarakɛlaw n'o ye minisiri Ag Ilɛn ye olu kɔni min n'olu da bɛ wariko yɛrɛ kɔni na olu ye a yira k'a fɔ ka se ka sɛbɛn bɔ sɛbɛn min ni u b'a ɲini minisiri yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa tɛgɛnɔbila ka kɛ tɛgɛnɔbila min b'a yira k'a fɔ wari in a bɔra sariya de kɔni yɛrɛ kɔnɔna la bari bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka siran min ye kaso yɛrɛ kɔni ye an bɛ waati min na nka hali n'o y'a sɔrɔ nin kuma yɛrɛ kɔni bɛ sen na bila kuma tɛ
kɛ a bɛ dɔgɔkun damadɔ yɛrɛ kɔni bɔ nka ta yɛrɛ kɔni ma minɛ sisi yɛrɛ kɔni o fɛnɛ ma bɔ an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔnɔwari jamana kan olu ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo u ka kalafili tɔgɔ kalafili lisi min yɛrɛ tun bɛ yen nɔ tɔgɔw bɛ kɛ kalafili sɛbɛn min yɛrɛ kɔni na i b'a ye Laurent Gbagbo o kɔni o kalafili sɛbɛn yirala min ye Côte d'Ivoire la ka bɛn ni samedi yɛrɛ kɔni tɛmɛlen nka halisa Laurent Gbagbo ale yɛrɛ kɔni o tɔgɔ yɛrɛ kɔni ma yala wa kalafili min bɛna kɛ n'o ye nagakɔrɔ kalafili yɛrɛ kɔni ye a bɛ kɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 2 ye maa o maa ni e de kɔni tɔgɔ ma ye o kalafili sɛbɛn ninnu yɛrɛ kɔni na o b'a yira k'a fɔ kalafili e yɛrɛ kɔni ɲɛ yɛrɛ kɔni t'a la kuma b'a yira k'a fɔ dakuru ɲɛ kelen na Laurent Gbagbo ni ale yɛrɛ kɔni tun ye Côte d'Ivoire jamanaden kɔrɔ ye Côte d'Ivoire jamanatigi kɔrɔ ye a kɛtɔ b'a la ayiwa kalafili min bɛnale n'o ye nagakɔrɔ kalafili ye ka bɛn ni septembre kalo tile 2 ye an bɛ waati min na jaabi min bɛ o b'a yira k'a fɔ ale ɲin tɛ waati la ka bɔ yen an bɛ taa Nigeriya Muhammadu Buhari ale yɛrɛ kɔni bɛna fanga bila ka bɛn ni mɛ kalo tile 29 ye san 2023 hakili lajiginna Muhammadu Buhari ale yɛrɛ kɔni ye finitigi ye ayiwa nka fangabila in a nana don ko kura la tuguni Muhammadu Buhari ale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ marshal laban min yɛrɛ kɔni bɛ Afrique yɛrɛ kɔni n'o ye farafinna gun yɛrɛ kɔni kan e ko o tɛna k'ale Muhammadu Buhari an bɛ waati min na ayiwa a kɔni sugandira ka se k'a kɛ n'o ye marshal ye u ka jamana kan ka b'o la commandant chef de forces armées de la République fédérale ni o ye u ka finitigilakaw a bɛɛ lajɛlen o kɔni a ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni ye ka fara marshal yɛrɛ kɔni kan Muhammadu Buhari ayiwa o jɔnjɔn ani o jɔyɔrɔ o kɔni o taara k'o di a ma hali n'o y'a sɔrɔ a bɛna bɔ fanga la ka bɛn ni mɛ kalo tile 29 ye san 2023 an bɛ taa nanzara jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chinois jamana olu ni Irisi jamana yɛrɛ kɔni kan hakilina jiginna Irisiw olu ka ayiwa min ye jamana minisiri ɲɛmaa ye Michael Mishustin ale kɔni taara taama la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisi Chinois jamana yɛrɛ kɔni kan a ka taama kɔnɔna la Chinois jamana maa ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ min ye dɛmɛ yɛrɛ kɔni ye o kɔni o bɛ kɛ ka ɲɛsin Irisi jamana yɛrɛ kɔni ma o bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔnma ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni k'o fanga bonya hakililajigin yɛrɛ kɔni fɛnɛ la tuguni nin jamana fila ninnu olu yɛrɛ kɔni kun kelen bɛ ɲinɛ ni jakuma ye waati yɛrɛ kɔni tɛmɛlenw na nka bi an bɛ waati min na olu kalikan de ye ko yaasa u ka se ka u tɛgɛ k'o di ɲɔgɔn ma ayiwa u ka teriya hali sigiɲɔgɔnya min b'u u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o fanga yɛrɛ kɔni bonya sira caman yɛrɛ kɔni fɛ o dɔ ye jago ani feere o yɛrɛ kɔni sira ye a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa san 10 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si bɔ nin waati yɛrɛ kɔni na nka kabila hukumu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la o de ye bi kɛlɛjugu min yɛrɛ kɔni bɛ Ukraine ale ni Irisi jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ Chinois jamana olu y'u jɔyɔrɔ yira min ye dɛmɛ ye k'o kɛ ka ɲɛsin Irisi jamana yɛrɛ kɔni ma ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla k'o jidi k'o caya ka jaw k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sari an bɛ ladɔnnali kɛ k'a fɔ ko bi ye kimɛli min n'o ye dɛfu ye bi ye a donlanba ye ayiwa i b'a ye a baara ninnu kɔni bɛ ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna la majɛ yera yɔrɔ min na an y'a ye jamana ɲɛmaaw u sera ka u jɔ u jɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa fɔ Sikaso ayiwa gɛlɛya dɔ kɔni yera min ye ekɔliso min yɛrɛ kɔni bɛ Zegua ayiwa hakɛto b'a la Buwake sira yɛrɛ kɔni na ayiwa o kɔni siribiyan ɲɛmaa fo ka taa se min bɛ tali kɛ a siribiyan kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na o kɔni ye olu nɔra bila wa wari min kan ka d'u ma o kɔni o tɛna di olu yɛrɛ kɔni ma bilen an bɛ jamana ɲɛmaaw k'u fo k'u waleɲumandɔn ka kalan karamɔgɔw k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fo u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ n'u ka baara ɲuman kɛli la nin ye ɲinɛn ta kɔni a kun cɛtɔla ye bi an bɛ dugawu kɛ san caman ta o bɛ ala bolo ala k'o yira n na dɛfu ko don nka min ye kimɛli tɔw ye olu bɛ kɔ kɔnɔ n'o sera an n'an da don fɛnɛ la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn wasalam